Araba juin kalo kile muga ani kele samba fila ani muga ni saba aw bunu sogolendo ana mali kuna foni jawarani sanfɛ ama fɔ aw bɛɛ lajɛlen ni ɲɔtuma aw bisimila aw ka don kibaru kɛnɛ kan. Kasangani session du Conseil de sécurité tako bakoroto keme saba ani biduruna yemi me sangani oni secrétaire général alika kalo saba jatimino ye anga jamana lakana ko bina kunka anga jamana chema chefanga olu ya nyini ka fo MINUSMA ko olu ka taka kabo anga jamana koroni oye 2% du lait la sigi nyere kala juin kalo kilitano woro temeni sama fla ani mogan saba New York ka ofeno Mali, Burkina Faso ani la Guinée Conakry ni olube wakati na fanga tigla mogo de ka furanche fanga konala ayira la ka foko jatimino ni ferobina sigisinga wala saka seka jamana nyama sigi kalata ubuluda jamana nukonala femi iya donga fo ju kalo kile kononto natola kasangani farafina klipi bolo ka nyogoni bami mina ke Guinée Bissau ka ofeno ka beniterate ko dabena si okumama Femi karo ka fo anga jamana constitution fale di kalata munu kera juin kalo klitan sheki ndi kari juin kalo klitan sheki samba fla ani mogan saba ni okera anga jamana constitution fale di kalata barawiye o kofe model Mali mui alega bara kumpenedo anga jamana constitution fale di kalata jatemino ani asenata Mali ma olu ye nyogon yeke ajugusa jeni okera tere juin kalo klita ani konoto hotel Salam de Bamako la wala so besika kuma kalata konyauka Femi Kadokafo, session ordinaire du 6e mandature du Conseil économique, social et culturel, ni au CESE, ni au Baraokume, Tagonan, na Baraokume Sena, Kata, Juin Kalok le Durugata, Juin Kalok le ta ani kononto temenna tenendo o bara kunchela institut de Kuluba konnala Bamako ni kadoka fo bara kunche kene ka jakulu yere nyema tumi kene gani ali Yakuba Katile o kofe anga ministre kume kene na be fo Alima Ibrahim Ikasa Maiga ani anga jemana mabawero amun sogolendo anani wakati na mafanya ni kuna funi de madamani tumi ambulo kuda au kuloka au niche au ka kuluma jola au kambe shinini alo mabashike nini aula nyono che alaka shinira